Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pinal TV jabarani filabo mbe o bela jili foka awali mando malikono ani maliko ka fenfemi sogole do Pinal TV la ni watina ambo bela jili fo islamia fulla no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oka jamoka mandi kenaka ni odi faso jokene abe sigi o bela jili di kandaka faso de jo faso de onko wa niame faso de ondo niame faso de fana faso kudu jamana ere fana jamana de ondo ani jamana ere fana kudu o kumna kadara de kamasa anye jamoka sigi awi bi doina lala anasika masala anga jamana tabuluka anye chiabla anga bilibili domani odi parti lumière nyamai ni beletili ko lema ko Seydou Jawara Seydou assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko bashti Bashfuti. Alhamdulillah. Waaw. Ani wele kana anka bi kenenka kene mi namba fama ko faso jo kene anga seka masala kosobe bayana ka do masala nun konna na kini mbule fa fa ambalom so do be ni ali alima bachili assalamu alaikum aliba. Wa alaikum assalam. Ko bashti Basité. awa elo karem. Oui, ça va. Ok, Dieu merci. Ça tient. Ça tient vraiment. Ok, merci. Haibi mbe sigadu anga kene konna na kumbe feka do Seydou Jawara yere jonyana ka do baranu belajele kono Seydou Jawara bangira mi Seydou Jawara ye kanajuma ke Bon, ne tɔgɔ ye Seydou Jawara. Ne bangena Bamakɔ yan. Alhamdulillah. Ne ye étude min kɛ o ye gestion d'entreprise de. N'o ye entrepreneuriat ye. Fo bi n yɛrɛ n b'o de la halisa. Alhamdulillah. N'a bɛ fɔ o ma ko n yɛrɛ ka entreprise bɛ n bolo n'a bɛ fɔ ko AMC, Entreprise Malienne pour le Commerce International. MC. AMC. O yɛrɛ bɛ ye Bamakɔ yan. Voilà o yan nɔ. Maintenant n bɛ évoluer o de kɔnɔ. Fo ka na depuis n ye association daminɛ depuis n bɛ écoledenya la. N ye secrétaire général yaw kɛ AYEM na. Ka association sigi pour que ka a ɲɛsin yirituruw ma. Chaque année, les 6 communes de Bamako, on trouve plantation d'arbres au niveau des 6 communes. Donc, en tout, la faut qu'on a partie créée. Voilà, sans on tout le bon, tout le vraiment, en tout le environnement fait. Le ministère de la Jeunesse est informé, souvent tout le primature est informé. Mais en réalité, il y a des Maliens, il y a des Kama. Mais il y a des efforts qui sont accompagnés. Mais malgré tout, en tout cas, on dit que c'est un peu de faut qu'on a c'est un ni mogomi deme qui irait deme. C'est pourquoi on a parti lumière pour l'Afrique créé en 2013 pour que ça soit un dado jamana kola. Parce que ni be mogoko ayan demangan ke nous te deme ire ka fanga nyini. O de en pousser ka parti créé ka fo bon initiative banna pour que ka se ka jamana in ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. C'est pourquoi on est parti voilà lafiya bɛ na cogo min na. C'est pourquoi on bon n'an ye yirituru o kɔni y'an ka priorité parce que jamana o jamana n'a yiri ka ca san yɛrɛ bɛna yiri de nɔfɛ maintenant baganw yɛrɛ bɛ yiri de fɛ wa an ko bon an bɛna lutter ka fanga ɲini et dans notre vision aussi an ka politique taabolo la an ko bon a taalen ɲɛfɛ an bɛna yira maires la mɔgɔ mɔgɔ ka mariage bɛ kɛ mairie kɔnɔ bɛɛ ka yiriden fila fila turu i ka mariage papier bɛ sɔrɔ ka d'i ma n'o ma kɛ papier tɛ d'i ma bon an tun y'o de kan a bɛ sira sɔrɔ parce que ni kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ n'aw bɛɛ taara yiriden fila turu ka na kɔɲɔcɛ yiri kelen kɔɲɔmuso yiri kelen an b'o daminɛ Jawara la ok t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ Seydou Jawara ni an ka jamana ta k'a lajɛ bi an bɛ yɔrɔ min embargo min bɛ an ka jamana kan a gɛlɛya hakilila bɛɛ lajɛlen dɔɔni sɔrɔ a kɔlɔlɔ la i kɛra faama i kɛra fantan ye jamana in bɛ période min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka dɔ chanter mais ni embargo min kɛra an bɛna se ka kɛ cogo di ka se ka balo hɛrɛ kɔnɔna na. Bon embargo in n bɛ se k'a fɔ nafa yera la o nafa saba a nafa fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye. a nafa fɔlɔfɔlɔ a y'a to maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ bon maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ maliyɛnw dar'u ka gouvernement na ka tugu a kɔ. Mais fɛn kelen jumɛn b'a jira e la sisan k'a fɔ ko malidenw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ bi. Bon u ye ɲɔgɔn minɛ ni yɔrɔ min ye e m'a ye don min na a fɔra yɛrɛ ko embargo maliyɛn a fɔra ko marché ko bɛɛ ka bɔ dɔrɔn boulevard fara min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o yɔrɔ la dɔrɔn i b'a dɔn ko maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ o ye kelen ye embargo filanan kɛra mun ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ ka janfa ta ka ɲɛsin jamana ma
bon du fait que volte in tuguni olu tununa dɔn ka système kɔnɔ bon i b'a ye tuguni Embargo kɛra nafa ye yɔrɔ jumɛn na tuguni Mali sera ka a yɛrɛ doter minɛn na dɔɔni pour que ka se ka an ka sécurité garantie dɔɔni parce que kɛlɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ compter o kɛlɛ bɛ se ka balan na min bɛ se ka cun an kan don dɔ la n'a y'a sɔrɔ minɛn t'an bolo dɔ b'an fara yɛrɛ a nafa dɔ kɛr'o ye parce que Embargo ni bagabaga min tun b'an kan caman bɔr'o la a désavantage kɛra mun ye Maliyɛnw ka port minnu an ye port 2 sɔrɔ tuguni o y'a avantage wɛrɛ ye an ye port 2 sɔrɔ ka fara Mauritanie ani Guinée olu 2 farala port minnu tun b'an bolo kan n'o tun ye Sénégal ni Côte d'Ivoire kan mais port tun t'an bolo Mauritanie bon an tun tɛ baara kɛ u la an tun tɛ baara kɛ Guinée fɛnɛ ta la mais Embargo kosɔn ninnu 2 nana hali n'ani ninnu tɔw jara tuguni n'Embargo wulila maintenant Mali bɛ kɛ port 4 de o kɛra a nafa dɔ fɛnɛ maintenant a nafa min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni min ma ɲɛ kosɛbɛ o ye an bɛ se k'a fɔ Maliyɛnw ka remorque minnu bɛ na ni minɛnw ye mɔgɔ caman mago sara o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye commande kɛ nin jamana ninnu kɔnɔ k'u mago sara bon o yɔrɔ ninnu kɔlɔlɔ ninnu hali n'an bɔra Embargo in kɔnɔ ni État tun bɛ se ka o mɔgɔ ninnu dɔw dɛmɛ a tun bɛ kɛ ko ɲuman ye bon maintenant gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ n'o ye an ka produit an bɛ minnu consommer ni o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o tɛ Mali dɔrɔn kan an bɛ yɔrɔ min na komi bi parce que o crise yɛrɛ bɛ se k'a fɔ komi hali occidentaux kɛlɛw nana don o kɔnɔ o bɛɛ b'a kɔnɔ. consommer yɔrɔ ninnu n'an taara o yɔrɔ la Seydou i bɛ taa sɔrɔ produit minnu bɛ bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ani produit minnu bɛ bɔ kɔ kan n'i y'a ta k'a la i bɛ n'a sɔrɔ ninnu bɛɛ prix ye kelen est ce que o bɛ bɛn yan. bon o problème yɛrɛ ye min ye o bɛ bɛn ni mun ye parce que n'i y'an ka sɛnɛkɛlaw lajɛ État kan k'u dɛmɛ cogo min na État t'u dɛmɛ na ten. an ka sɛnɛkɛlaw parce que i b'a jateminɛ mɔgɔw n'u bɔ Katibugu minnu bɛ IPR kɛ parce que n'i y'a mɛn ko adamaden sɛnɛ de don adamadenya yɛrɛ basé don fɛn min kan o ye sɛnɛ de o dugu jukɔrɔ fɛnw de mɔgɔ minnu b'o kalan kɛ olu kan ka accompagner cogo min na maintenant chaque région au moins ni jamana kun ka appui bɛ sɛnɛkɛlaw fan fɛ i bɛ Mali région bɛɛ ta k'a lajɛ i tɛ mɔgɔ si kelen sɔrɔ 1000 hectares bɛ min bolo k'a bɛ se ka production kɛ k'i b'a nafa ye o tɛ yen bon État de bɛ se ka mɔgɔ accompagner k'i dɛmɛ ka tracteur d'i ma ka moyen d'i ma k'i accompagner mɔgɔ minnu bɛ tila étude la minnu ye sɛnɛ yɛrɛ kalan olu répartis ni sɛnɛkɛla ŋana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ pour que balo ka stabiliser bon tant que i ma se ka jamana balo stabiliser i tɛ se ka compter mɔgɔw y'u wɔsi ni min ɲini k'i b'o jigin parce que ne de ye n ka baara kɛ n yɛrɛ ye prix min ka di n ye n b'a sigi n'o de ye parce que ne de ka produit don mais ni ka sɔrɔ État ka dɛmɛ b'a kɔnɔ État bɛ se ka prix jigin parce que État ka produit don c'est pourquoi parti lumière ka hakilina na nin ko minnu filɛ k'an sɔrɔ nin ye pour éviter ça an ka école agricole ninnu caya ka tila ka bourse k'a la pour que mɔgɔ minnu bɛ sɔn ka taa élevage la u bɛ bourse sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ sɔn ka taa sɛnɛ fan fɛ u bɛ bourse sɔrɔ n'an y'o kɛ sisan an bɛ kɛ grenier ye parce que dugukolo b'an bolo dugukolo min bɛ se ka mɔgɔ caman balo dugukolo min bɛ se ka production kɛ parce que n'an ye minɛn min nabɔ o ni wari de bɛ na o. a nafa bɛ se État ma. voilà a nafa bɛ se jamanadenw ma ne fɛ o politique État kan k'o de bila en place pour que ka se ka jeunesse olu de k'a kɛ yala yala ye tan maintenant caman ka b'o la parce que n'a fɔra k'i tilara i bɛ taa kɛ yala de ye i bɛ taa sɔrɔ souvent i bɛ don baara dɔ la ka sɔrɔ hali baara man di ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a ye mécanique auto de kɛ sisan ISICA la i bɛ taa sɔrɔ tellement que a mɛnna a ma baara sɔrɔ a bɛ don enseignement ma i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ a ye informatique de gestion de kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ a ka dɔnniya t'o ye maintenant olu ko modèle ninnu il est temps que Mali ka essayer k'o de corriger n'an sera k'o corriger voilà an bɛ bɔ système kɔrɔ kɔnɔ an bɛ na système kura kɔnɔ parce que système min bɛ yen nɔ an bɛ taa ni kalan ye système min fɛ o kalan système o ye ɲɛmɔgɔ ye min bila yen parce que e bɛ bɔ primaire la ka na deuxième la ka na lycée la ka na université la maintenant e bɛna kalan min sɔrɔ yen e b'o de kɛ bon o kalan in dun a tɛ ka productivité a tɛ ka fɛn di f'a bɛ ka chômage de caya c'est pourquoi n'i ko fonction publique concours ko mɔgɔw o kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 20,000 ye tɔgɔ sɛbɛn bon o ye problème de ye o de la ni ko bon i b'a sɔrɔ depuis 91 yɛrɛ mɔgɔ minnu tilara école la olu bɛ so kɔnɔ 91 mɔgɔw ka na ka b'o la ka na bila fan 30 chômage i bɛ chômage la so kɔnɔ i ka cɛkɔrɔba de b'i balo bon il est temps que an ka bɔ olu kɔnɔ maintenant an ka système sigi système minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ production kɛ
ka ala se jamanadenw ma i b'a jateminɛ Mali kɔnɔ tigatulu an tɛ se k'alo dilan bon alors que tigatulu ye tiga de tigatulu ye kɔɔrikolo de tiga bɛ bɔ fɛ kɔɔrikolo bɛ bɔ fɛ bon an bɛ tila ka segin ka na i ka yɔrɔ in ma n'o cɛ Alima Bacili ni embargo min kɛra an ka jamana kɔnɔ nin waati kalo damadɔ ninnu kɔnɔna na a kɛra gɛlɛya jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka da tugu la awɔ n bɛ se k'an da don o la dɔɔni président y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan embargo hɛrɛ dɔ b'a kɔnɔ komi gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ cogo min na a gɛlɛya kɛra fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ye bon a gɛlɛya kɛra cogo min na n'u sera ka ni autorité sera ka par exemple ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka nakɔ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'u yɛrɛ investir pour que fɛnw prix ka nɔgɔya parce que n'a fɔra sisan ne bɛ taa n ka jardin sɛnɛ ou bien ne bɛ wari bɔ n yɛrɛ ka n ka minɛnw nati prix min ne jan ne b'o de kɛ minɛn kan donc a ka d'an ye minɛn bɛɛ ka kɛ prix kelen mais o tɛ se ka kɛ cogo si la fo état de k'a cɛsiri kosɛbɛ o la vraiment ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka nakɔ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ a yɛrɛ ka minɛnw ka na ni minɛnw ye ou bien ka usine baw sigi minɛn kɔnɔ hali président ye mun fɔ n'i ye tiga ta n'i ye tulu ta bɛɛ b'a dɔn ko tulu ka gɛlɛn Mali kɔnɔ mais a bɛ se ka nɔgɔya fana parce que tulu n'i ko tulu a bɛ bɔ tiga de la donc tiga dun fana bɛ sɛnɛ Mali la mais pourquoi tulu tɛ se ka nɔgɔya o tulu ko yɔrɔ n'i y'an ka commerçant yɛrɛ ta bi olu yɛrɛ b'a jira k'a fɔ embargo in a kɛra olu yɛrɛ de ma degun ye fɔlɔ parce que jango an ka commerçant minnu tun bɛ yen ni olu tun bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ninnu ni Sénégal ni yɔrɔ wɛrɛw la ka taa minɛnw ta ka don ni u ye ka na feere ani kɔfɛmɔgɔ minnu fana tun bɛ yen ni entreprise tun b'u bolo yan nɔ n'u bɛ baara kɛ u n'an ka jamanadenw bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu baara ninnu ɲɔngirili ka na fara ka sanction ni embargo ko ni fɛn ninnu kan a kɛra sababu ye ni caman rentré la u ka yɔrɔw la parce que u y'a jira k'a fɔ jamana bɛ état mun na k'a ye sécurité ko fana ta fan donc u t'a dɔn a bɛ cogo min na caman ye baaradaw jɔ ka don fɔlɔ donc olu bɛɛ bɛ se ka k'a kɔlɔlɔ dɔ ye mais a degun jumɛn sera aw yɛrɛ musow ma fɔlɔ degun min e bɛ se k'a fɔ jɔn b'a la embargo in depuis a kɛ ni sisan cɛ nin yɔrɔ in kɛra aw ma degun ye fɔlɔ bon Mali degun ko kɔni degun ma daminɛ bi n'i ye Mali ta tiɲɛ don degun b'an kan bon i tɛ se ka fɛn kelen ta ka préciser ko o degun b'an kan parce que n'u seginna ka sigi o de kuma kan il faut que o la anw tugura yɛrɛ an ka président kɔ parce que a ka programme kɔnɔ ale b'a k'a laɲini ka na système kura de Mali la n'o ye musow kana sɛgɛn n'o ye malidenw kana sɛgɛn a dɔ ye jumɛn ye ka Mali région bɛɛ ta ka taa usine baw dayɛlɛ nin bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya Mali la a usine a baarakɛminɛnw de tɛ yen sinon a terrew b'an bolo a mɔgɔw bɛ yan mɔgɔ caman tilala ka na o tɛ baara la ni usine dayɛlɛla sisan komi an bɛ tulu ko kuma na n'i ye Kucala ta sisan n'a y'i diya i bɛ se ka comme on dit la i bɛ usine baw créer ka finiw dilan Kucala bon n'i ye comment dirais-je n'i ye fɛngɛ ta n'i ye Sikaso ta Sikaso mun bɛ Sikaso pomme de terre mais pomme de terre bɔ kɔ kan ka na c'est parce que pomme de terre hakɛ min bɛ produit Sikaso n'a mara la a man ca de donc il faut que usine baw de ka créer Mali région kɔnɔ bon hali n'i ye Kidal ninnu ta usine ninnu bɛ se ka créer ni musaka de oui bon a bɛ se ka créer ni musaka ye c'est pour cela ni musaka tɛ a bɛ se ka créer parce que usine tɛ se ka créer ni matériel dɔw tɛ donc i mago b'o matériel mun na o matériel ninnu tɛ bɔ anw fɛ yan a bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la Inde ninnu bɛ jamana wɛrɛw i n'a fɔ et cetera donc olu dun fana mago bɛ somme dɔw de la n da bɛ se o yɔrɔ ma i da bɛ na so n bɛna o yɔrɔnin fɔ a ɲɛna n b'o accompagner parce que là-bas c'est technique pour que i ka se ka tiga usine jɔ tiga b'e bolo yan e bɛ usine d'huile de kɛ au niveau de l'Inde à peu près comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne bɛna ne b'i installer n ka région dɔw kɔnɔ tiga i bɛ tiga sɔrɔ i bɛ matière sɔrɔ n'i ye matière sɔrɔ i b'a produit tulu bɛ na i ka jamanaden minnu b'a kɔnɔ indiens tɛna baara kɛ indiens kɔni ta ye usine ye mais minnu bɛ baara k'a kɔnɔ olu ye jɔn ye c'est ça voilà ça veut dire que olu ka na olu de bɛ yɔrɔ dɔn olu de bɛ baaraw kɛ cogo olu bɛ dugukolo dɔn donc u bɛ olu de ta baara voilà o fana bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ chômage la o wari bɛ bɔ état kun foyi tɛ bɔ état kun état dan ye dɔrɔn ka sɛnɛkɛlaw accompagner u ka se ka sɛnɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔna la état de b'u kalan état de bɛ dugukolo di état de bɛ dugukolo in protéger ni tiga fɛnɛ bɔra usine bɛ yen min b'a san hali a tɛ jɔ parce que olu mago b'a la ka tulu bɔ bon moi je crois que o modèle de bɛ se ka kɛ sababu ye bi an bɛ bɔ a wari yɛrɛ tɛ bɔ état kun mais Seydou Diawara jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan sanction ni embargo ninnu faralen ɲɔgɔn kan est ce que jamana bɛna se ka bɔ a yɛrɛ la ni taabolo ninnu kɔnɔ bon jamana bɛ se ka taa ɲɛ
ka se ka a ka laɲini mun y'o laɲiniw ka se ka sabati kan ko kan to ni bon nin période ye période de ye période min ni an kan ka conscience sɔrɔ k'an taabolo falen transition y'o de ka bɔ wagati gɛlɛn dɔ kɔnɔ ka taa dɔ kɔnɔ parce que fɛn dɔ de tiɲɛna ni coup d'état kɛra ni fanga yɛlɛmana ne tɛ jigin coup d'état kɛlaw la ko dɔ de kɛra min ma ɲɛ malidenw filila min tun bɛ fanga la o filila n'a ma ɲɛ k'o kɛra a ba mɔgɔ dɔw nana u sigi o cɛmancɛ kɔnɔ maintenant olu de bɛ pousser sisan pour que élection ka kɛ malidenw kana fili ka mɔgɔ wɛrɛ ta mɔgɔ min tɛna fɛn ɲuman yira parce que président ka gɛlɛn président bɛ kɛ ni programme ni projet de pour que n'aw tɛ fɛ ka coup d'état y'aw ɲɛna aw bɛ président de ɲini quelqu'un qui a un programme de société min ka ɲi aw ma min ka ɲi musow ma min ka ɲi denw ma min ka ɲi jamana ma min ka ɲi jamana kɔfɛmɔgɔw ma min ka ɲi an ka sous région ma i bɛ bɛɛ lajɛlen de ka hakɛ ɲini k'o di bɛɛ lajɛlen ma président ka gɛlɛn o yɔrɔ la hakɛ ninnu bɛ ɲini cogo di voilà hakɛ bɛ di ni programme de tel que sisan e bɛ min nɛgɛ e bɛ sanu nɛgɛ e tɛ foyi dɔn n'i ye o fɛ yen e b'a ko non k'e bɛ min de dɔn e min bɛ min dɔn sisan min bɛ yɔrɔ min na il faut que ne min ye président ne k'o min yɔrɔ dɔn ni e nana ne ka tɔnɔ min b'a la o y'a sɔrɔ ne ye nin fɛnɛ ɲininka o y'a ta fɔ ne ɲɛna ale b'a ta prix min na e y'i ta prix fɔ ne ɲɛna ne b'a lajɛ min ka ɲi n ka jamana ma ne bɛ contrat kɛ ni e cɛ n b'o wari ta n bɛ tila k'o wari kelen ta k'o réinjecter n ka jamanadenw na pour que u ka se ka développer voilà moi je crois que o de b'anw jɛ maintenant pour que anw ka se ka mais n'a kɛra o kɛcogo la jamana bɛ développer a ka laɲini fana bɛ sabati yan parce que da bɛ wari min sɔrɔ a bɛ ka jamanadenw kalan sisan e ye min ye aw de bɛna min machine aw de bɛna n'a fɛn bɛɛ mais ne ka jamanadenw technologie anw t'a dɔn anw ma kalan la mais ne bɛ wari min sɔrɔ ne b'a école de fɛnɛ jɔ pour pouvoir au moins n ka jamana denmisɛnninw anw tɛ sini anw tɛ yen o minnu bɛ n'anw kɔfɛ f'olu kana k'a sɔrɔ k'u ka cɛkɔrɔbaw ye fɛn dɔ dilan ka bila o de anw filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ ne yɛrɛ Kamo Musa tun bɛ mɔgɔw forcer travaux forcés la diyagoya a bɛ sanu bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ tila k'a sanu ta a bɛ dɔw feere a bɛ dɔw di mɔgɔ wɛrɛw ma bon maintenant o système kɔrɔba in de tun bɛ yen mais anw ma kalan k'a kan maintenant anw ka président minnu fana nana o kɔfɛ dɔw kan ka segin kɔrɔlenw ma dɔw fana ko kan ka système kura kɔnɔna na bon système kura o ye partenariat ko parce que il faut voir mais sanu fɛn ma bɔ fɔlɔ n ye groupement yɛrɛ ta dɔrɔn groupement sanu min yɛrɛ bɛ yen n bɛ se ka mun tɛ su Kidal t'o la Iranienw bɛ yen bon Tombouctou yɛrɛ dɔrɔn gazi bɛ Tombouctou dan t'a la yɛrɛ hali Tombouctou minnu bɛ sɛnɛ kɛ lac ninnu kɛrɛfɛlaw la gazi y'u caman bali k'u ka baara kɛ gazi bɔ a yɛrɛ ma de o don na c'est pour te dire que an bɛ yɔrɔ min na komi bi an ka jamana ninnu an kan ka baara kɛ ni idéologie min ye o ye ka se ka a dɔn mun de b'an bolo an bɛ se ka mun de bamayɛlɛma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ k'an yɛrɛ kɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ ka fɛn fɛn ɲini i ye tubabu jamana fɛn jɔ a jɔra n'hakilina de ye koyi mais o n'a ta bɛɛ i ka kumakan kɔnɔna na parce que a b'a jira k'a fɔ nin ko ninnu si tɛ se ka kɛ fo an ka ɲini ka k'an yɛrɛ ye bon kɛnyɛrɛ ye président de bɛ jamanadenw ka hɔrɔnya d'u ma koyi jama tɛ jamana jɔ jama tɛ jamana jɔ dɛ mais jamana ɲɛmaa fana bɛ ka jamanadenw de filɛ o ne bɛ ɲininka o dépasse a ɲɛ kumunen tɛ wa mɔgɔ b'a fɔ bɛɛ min ɲɛ kumun ka to ka fɔ parce que min ɲɛ y'a kun u bɛ k'o de kɛ bon Poutine n'a ko ho bɛɛ b'a ko ho parce que u y'o de ye Poutine ɲɛ kan président mana ban ka taa sɛgɛn fɛ bɛɛ b'i ka daba ta k'a da i kan na bɛɛ bɛ t'o fɛ ni président kɛra sunɔgɔbagatɔ ye bɛɛ bɛ wuli midi président bɛ wuli midi an ko an ka wuli 11h parce que n'an wulila joona contrôle tɛ yen quoi mais ni min kɛra président o de bɛ kɛ ni président fana bɛ soli ka wuli ni président bɛ soli ka wuli bɛɛ bɛ wuli i b'a dɔn Alassane filɛ pour que ka se ka Côte d'Ivoire redresser tan Alassane tun bɛ wuli sɔgɔma a bɛ bɛɛ wuli i ka téléphone fixe la i ka bureau kɔnɔ n'i tɛ i bɛ explication di i mɔgɔw dɔn siɲɛ kelen k'o dɔn siɲɛ fila bɛɛ ye heure ta ça veut dire jamana mara ale ni hakili de bɛ taa souvent i bɛ jamanadenw mara ni psychologie u ye mais n'i ko k'i ka mara bɛɛ bɛ mara ni a hakilina de ye bamananw yɛrɛ ka kuma don ko bagan bɛɛ bɛ gɛn ni bere kelen mais hadamaden o hadamaden n'a bɛɛ gɛnbere de don bon an ka jamana ani jamana tɔ minnu n'an bɛ ka olu fɔ o tɛ kelen ye kosɛbɛ donc fɛn o fɛn n'an bɛ taa n'a ye ne hakili la ko ninnu kan ka taa i n'a fɔ étape par étape mais malidenw mago bɛ fɛn dɔ de la bi bi in na mun tɛ o si ye ni hali bi n bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni n'o ye embargo min bɛ yen parce que ni jamana ta k'a lajɛ bi bɛɛ bɛ kule la n'i taara fan o fan bɛɛ bɛ kule la dɔw b'a fɔ wari tɛ yen dɔw b'a fɔ fɛn gɛlɛyara dɔw ko carburant gɛlɛyara dɔw ko balo gɛlɛyara dɔw ko sukaro gɛlɛyara i ye mun fɔ effectivement c'est vrai parce que n'i taara Côte d'Ivoire bi bi in na olu ka sukaro kilo bɛ 200 ani dɔrɔmɛ 40 ani dɔrɔmɛ 20 na mais an ka sukaro kilo bɛ 100 ani 20 na donc mais i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔw sɔrɔ o taabolo tɛ kelen ye o de kama
caman b'a fɔ ko embargo in nana ni gɛlɛya ye dɔ ko k'a nana ni nɔgɔya ye mais olu ka nɔgɔya bɛ mun jira sisan ani minnu fana b'a ko gɛlɛya olu ka gɛlɛya ye balo ta gɛlɛya ou bien nafolo tununna ou bien fɛn jumɛn ni bon Mali la nɔ n'i y'a ye mɔgɔw ko wari tɛ yen wari bɛ yen Mali filɛ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 80 Mali kɔnɔ o ye débrouillard de ye olu gulonnen tɛ état la yɛrɛ mun gulonnen don état la a tɛmɛ mɔgɔ 10 kan maa min gulonnen don état la 100 sara o 100 sara o tɛ tɛmɛ 10 kan c'est wala Embargo ye san 100 kɛ Maliyɛnw kan an kɔni an bɛ kuli dɔɔnin de sinon Embargo bɛ Malidenw kan a mɛnna il faut voir carte ɲina fitinin ni Mali ma se k'o di Malidenw ma carte ɲina président bɛ na o tɛ se ka carte ɲina di parti kana bila i bɛ ka lama sɔrɔ bon i b'a dɔn la ko foyi tɛ état yɛrɛ tɛ robinet ji i b'o ɲini t'o sɔrɔ courant i b'o ɲini t'o sɔrɔ école filɛtiri t'a la porte t'a la o jamana bɛ min c'est pour te dire que an bɛ yɔrɔ min na komi bi Mali mɔgɔw bɛ mɔgɔ la quelqu'un qui a une vision min bɛ se ka Malidenw ka hakɛ d'u ma ni kodɔn ye jumɛn ye kɛlɛ min bɛ ninnu kan nin yɔrɔ in na o mɔgɔ bɛ mun de la i b'o ɲini ka d'u ma maintenant sisan ninnu a ma se k'a f'i ye o a ɲini dɔrɔn i k'a dɔn parce que jamana wari bɛɛ ye e de ta ye il faut voir le budget du Mali ça fait 2000 et quelques milliards 2000 milliards ministère dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u ka baarakɛlaw tɛ ɲɔgɔn dɔn a komi sisan ekɔliso ministère ni ekɔli milliard ba fila voilà milliard ba fila nin kɔ ekɔliso min bɛ ekɔlidenw ka ministériya la ani ekɔlimɛtiriw tɛ ɲɔgɔn kalama bon maintenant sisan e bɛ mɔgɔw kunna e t'u dɔn bon Sénégalais ka ministère ni Sénégalais tɛ ɲɔgɔn kalama maintenant fo ninnu bɛɛ de ka gɛn ka t'u ka baara kɛ maintenant ni transition yɛrɛ ta ministère mun fana ɲɛsinnen don transport ma o fana ni syndicat o tɛ ɲɔgɔn kalama bon maintenant sisan n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi sisan n'a bɔra ministre de la défense la transition na e ɲɛ bɛ jɔn na ka gosili kɛ a ka gɛlɛn bon maintenant a fɔra de k'i ta ye min ye k'o kɛ musow ka ministre min n'o d'i ma un exemple ta goudron na i bɛ denmisɛnninw bɔnnen goudron da la maintenant quelle politique a ye jumɛn ye politique jumɛn de bila en place min bɛ se ka denmisɛnninw bɔ o gɛlɛya kɔnɔ don n'a nataw la an bɛna bon maintenant embargo nin bɛɛ bɛ embargo in kɔnɔ dɛ parce que ni ka sɔrɔ ninnu labɛnnenw tun don ni ninnu bɛɛ labɛnnen don embargo san 100 an t'a dɔn parce que seulement fɛn tɛ yen fɛn dilannen tɛ yen embargo kan ka kɛ leçon de ye leçon b'a to an bɛ jalons poser pour l'avenir an bɛ fɛn minnu dilan sini kama embargo kan k'o an ka k'o leçon de tirer ni embargo kɔnɔ ka ko dilan mɔgɔya tɛ taa ko minnu kɔ k'olu bila en place pour que ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ. Pinal TV jabaranin ka Alima Bathily bi bi na faso kɔnɔ yan Mali kɔnɔ Malidenw kan ka se ka fɛn jumɛn de kɛ ou bien ka don da jumɛn fɛ lala jamana mago bɛ fɛn min na an ka sɔrɔ ta fan fɛ ani lakana ta fan fɛ pour que jamana bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ ka jidi an kan ka tɛmɛ da jumɛn fɛ bon an kan ka tɛmɛ mun kan an k'an patienter embargo in tɛna mɛn sen na fanga kɔrɔlen dɔ de tun bɛ yen nɔ olu ma baara ɲuman kɛ an malidenw kelenw de y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka taa boulevard de l'indépendance la ko olu bɔ yen donc n'olu bɔra yen nɔ ni transition mun nana transition nana sisan a ma san kelen sɔrɔ fɔlɔ donc an k'an patienter sɛgɛn bɛ bɛɛ kan c'est vrai sɛgɛn kɔni bɛ yen mais an tɛ se ka hɛrɛ fana sɔrɔ n'an ma sɛgɛn dɛ ninnu fana tɛ se ka na dɔrɔn kalo kelen Mali ka bon kow ka ca dɛ kuranko bɛ yen école ko bɛ yen jiko bɛ yen soko bɛ yen baara yɔrɔ caman fɛnnen don donc vraiment an ka an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka da Ala la ka da transition na an k'u patienter o kɔrɔ ni Ala sɔnna a ma n'an patientera nataw an mago bɛ mun na a bɛna ɲɛ sɔrɔ vraiment a bɛna ɲɛ sɔrɔ f'an ka bɛn kelen de ma Mali tɛ kɛ fosi ye maliyɛn denw kɔ an ka bɛn kelen na an de farala ɲɔgɔn kan ka président kɔrɔlen na boli donc ni ninnu nana an k'an patienter dɔɔni baara a tɛ se ka bila niveau bɛɛ la a tɛ se ka kɛ 50-50 ye a tɛ se ka kɛ 100% ye quoi yɔrɔnin kelen il nous faut du temps a b'an bɛɛ kan dɛ tɔɔrɔ min bɛ sen na bɛɛ b'a dɔn mais an de ko ka na ni système kura ye système kura fana tɛ se ka girin ka pratiquer n'an ma sɛgɛn dɔɔni dɛ donc vraiment ne kɔni bɛ mun fɔ o de y'o ye an mun ye maliyɛn denw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka tugu Ala kɔ an ka tugu an ka transition kɔ bɛɛ b'a dɔn u bɛ ka mun kɛ tiɲɛ na u y'u se la halisa an ka courage ta dimi mun b'an na an k'a muɲu waatinin de don an k'a dɔn k'a fɔ c'est quelque chose a tɛna kɛ pour l'éternité c'est juste un temps autorité bɛ yan nɔ ka dugu stabiliser de ni jamana basigira sisan nɔ an bɛɛ bɛ laɲini mun kɔ a bɛ na donc n'an ko k'an b'olu an b'an sen don u kɔrɔ laɲini kɔnɔna na caman bɛ ka yira k'a fɔ mouvement bɛɛ jɔlen don côté bɛɛ la
bɛɛ ka mouvement jɔlen don mais fɛn kelen jumɛn kan ka se ka kɛ pour que olu mouvement ninnu hali ni olu fana ma se ka wuli o 100% ka se ka wuli parce que olu fana b'a kɛ ka se ka denbaya labalo n'a ye ka se ka i bɛ taa sɔrɔ maa kelen du kɔnɔ charge min b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ surtout an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ni maa kelen bɛ yen k'a fɔ ko moyen bɛ maa min ou bien fɛn bɛ mɔgɔ min na du bɛɛ bɛ ta de k'i ɲɛsin o kelen ma hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ se bɛ mun ye mais min bɛ yen ni fɛn b'ale ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ b'i ɲɛsɔrɔ du problème bɛɛ bɛ ta k'a da o kunna au moins que an ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ bɛɛ ka i ka devoir k'i ka côté la mais bɛɛ b'i ɲɛsin mɔgɔ kelen de ma ni ko ni pɛrɛnna o de b'a dilan ni ɲɛgɛn tiɲɛna o de b'a dilan ni balo dɛsɛra ni courant bɛ yen ni ji ko ni fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen de b'o kɛ donc il faut que malidenw ka se k'o yɔrɔ fana faamu an bɛɛ ka jɛ k'an bolo ɲɔgɔn k'a dɔn k'a fɔ du tɛ maa kelen du kɔni ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ maa kelen mais du donni bɛɛ tɛ se ka ta k'a da maa kelen kun o ye kuma fitinin ye k'a fara kɛ ka kuma kan komi an t'o débat fana kɔnɔna na n bɛ segin ka na président ma yanni n ka se e ma dɔɔni Jawara an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na an ka wulikajɔw n'an ka recherche kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ fɛn min ye parti lumière ye n'o ɲɛma n'o ye Seydou Jawara ye k'a fɔ aw bɛ ka kubaw kɛ dibidibiw la kɛrɛfɛ ka mɔgɔw dɛmɛ i n'a fɔ musow i n'a fɔ fantanfalaw i n'a fɔ yatimɛw maa minnu bɛ yen ni o mansaw dayɛlɛn don ni setu ye aw bɛ ka olu fɛn ninnu kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen don sumadilanw ni fɛnw ma aw bɛ ka jiri turu kan aw bɛ ka n'a ɲɔgɔnna caman k'a kɛ jamana kɔnɔna na hakilina jumɛn nana ni o ye Seydou? Bon, en réalité, nous finissons de pas d'amener, on a d'amener une association. Au taux que nous Yélen Jeunesse Mali. Maintenant, pour l'association, on a un parti créé. Maintenant, voilà, on y a là qu'à Mali région Tchamanké, qu'à Mali Dougou Tchamanké. Parce qu'en réalité, depuis qu'on a un parti créé depuis 2013, on a Dougou Maladi, on a Dougou Maladi étudié. Maintenant, un mille familles, on y a qu'à faire Malien et Morobe de Mélane, moi. Ani ku accompagner c'est pourquoi on tra dugu chamana u b'a yira na ko wari an ko bon an tɛ wari di mɔgɔ ma mais an bɛ idée de d'i ma parce que idée de ye wari hakilina de ye wari parce que yɔrɔ la n bɛ question poser mɔgɔw kun n b'a f'u ɲɛna n ko bon aw yɛrɛ filɛ aw ka dugu filɛ ni samiya sera aw bɛ taa foro aw bɛ taa ɲɔ sɛnɛ aw bɛ kaba sɛnɛ aw bɛ fɛn caman sɛnɛ mais ni samiya banna aw bɛ taa aw da aw ka gelew kan aw b'aw da so kɔnɔ aw tɛ baara wɛrɛ kɛ n ko bon ça c'est pas bon maintenant aw ka yɔrɔ nin na falaw bɛ yan maintenant est ce que n'a ye nakɔw dilan ne yɛrɛ bɛ kɔlɔn fɔlɔ sen ka d'aw ma ni ne ye kɔlɔn sen ka d'aw ma sisan aw bɛ nakɔ kɛ sisan n'a ye nakɔ kelen kɛ ka nakɔ fila kɛ tomati jaba bedarafo n'a y'olu kɛ dɔrɔn aw bɛ na ye k'a fɔ aw bɛ commencer ka o nafa sɔrɔ n y'o kɛ dugu dɔw la olu yɛrɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɛlen don k'an invité normalement ni sunkalo banna an bɛ taa b'olu ye olu ko bon samiya mana ban dɔrɔn olu b'u ka tilema baara kɛ nakɔ de bon ni o initiative cayara i bɛ na ye k'a fɔ n'an bɛ nɔgɔya nanfɛnw bɛ nɔgɔya dutigi olu de ka 100 wɔɔrɔ bɔ i bɛ 400 de bɔ olu de ka 400 bɔ i bɛ 200 bɔ maintenant village fɛnɛ kɔnɔ nanfɛnko tɛ kɛ problème ye tuguni parce que an y'a kɔlɔsi an bɛ nan kelen de kɛ village la n'an ye to tobi an bɛ nan kelen de k'a la maintenant an ko bon fo k'o de interdit parce que faut que a ka améliorer depuis lawale an b'o ko kelen de kan f'an ka b'o kɔnɔ an tɛ se ka b'o kɔnɔ cogo si la tant qu'an ma se an ka kɔbolo ninnu entretenir lawale ni nana yɔrɔ la parce que an tun y'a ye kunun an ka yɔrɔw la minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔw ni keningew ni saɲɔw ani alayiri ninnu fɛn ninnu sɛnɛ maa minnu tun bɛ bɔ duguba kɔnɔna na ka taa dɔgɔw jɔ u tun bɛ ɲɔ kɔpɔ kelen walima ɲɔ muru kelen u bɛ taa n'a ye ka taa fili tuluw ni najiniw ni fɛnw na olu falen ninnu tun bɛ kɛ kunun mais bi an bɔra olu kɔnɔna na an yɛrɛ ye waatiw fitinin ye an ka burusi kɔnɔnaw ni fɛnw na donc e bɛ ka o laɲini min fɔ sisan ka u dɛmɛ tugudaw la u ka se k'u ka tomatiw u ka nganw u ka supɔmuw u ka poivron u ka forontow a n'a ɲɔgɔnna caman ka se ka olu sɛnɛ mais ni olu sɛnɛ minnu fana bɛ kɛ n hakili la maa dɔw y'a jira k'a fɔ dugukolo bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ dugukolo ye dugukolo sugu jumɛn ye fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛn kan ka sɛnɛ o dugukolo la walima suman jumɛnw ni suman jumɛnw bɛ ɲɛ o dugukolo ninnu na yala aw bɛ ka olu fana bɛɛ kɛ u ye wa walima o tolen don u yɛrɛ ma donc aw kɔni ta ye dɛmɛ de ye i n'a fɔ dɛmɛ sugu jumɛn n'o ye an balakaw ye an ka tugudaw kɔnɔ. parce que an ye min fɔ dɔrɔn kɔda ninnu an ka kɔda ninnu i b'a sɔrɔ fala kɔnɔnaw de don bon fala bɛ sɔn tomati la a bɛ sɔn supɔmu na a bɛ sɔn fɛn caman na an bɛ étude kɛ n'u yɛrɛ u yɛrɛ b'a dɔn parce que an ye yɔrɔ dɔw ta kɛ olu yɛrɛ nana ka gabakurun fara ɲɔgɔn kan baraji créer an taara ka ne yɛrɛ gabakurun dɔw ta an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka baraji créer maintenant c'est pour le cas k'u encourager ala y'a kɛ bi a dɔw ta kɔni vraiment olu ta ɲɛna u bolo maintenant n bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ continuer hali k'u dege safunɛ dilan na
am ta yɔrɔ min na an bɛ muso groupe fara ɲɔgɔn n'u sera mɔgɔ 40 ma an bɛ stratégie bɔ maintenant safinɛ dilanna b'an bolo min bɛ mɔgɔw former a bɛ se safinɛ qualité sugu bɛɛ la hali Kulukoro safinɛ tun bɛ dilan cogo min na a b'olu bɛɛ k'u kun an b'o k'olu bɛɛ kɛ k'u dege u ka se ka dɔ sɔrɔ mais safinɛ kɔlɔlɔ a n'a baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que gaziw b'a la bon bɛɛ fari t'a kun maintenant tailleur fɛnɛ na tuguni an bɛ ka mɔgɔ dɔw dege o la machine b'an bolo mɔgɔ bɛ yen nɔ min b'u dege ni formera dɔɔni machine 12,000 directement a bɛ se k'u dɛmɛ u bɛ se ka ko caman k'u yɛrɛ mais an bɛ se k'a fɔ o ka dɔgɔ dɔɔni jamana ko la parce que pourquoi an b'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de kan k'u jɔ parce que jamana o jamana n'i y'a jɔlen industrie de b'a kɛ maintenant industrie tɛ se ka kɛ fɛnɛ ni matériel premier ninnu tɛ mais aw bɛ ka yaala k'o min kɛ ni aw yɛrɛ ka fɔn ni maa wɛrɛ ka nafolo ta aw bɛ k'a bɔ yɛrɛ k'u ka o dɛmɛ kɛ jamanadenw ye ani tugudaw kɔnɔna na hali i bɔra ka safinɛ dilan min fɔ k'aw bɛ maaw former olu la o formation ninnu aw b'o k'o ye gratuitement bon ka taa tugudaw la k'o dɛmɛ fana couture minnu fana bɛ yen ni minnu ye couture ye n'u sera couture la machine 12,000 a ka dɔgɔ komi a ka ca o fana aw b'o fana kɛ olu ye gratuitement o bɛ aw yɛrɛ ka volontairement k'a jira k'a fɔ aw ye jamanadenw ye mais hakilina jumɛn nana ni o ye Seydou bon an yɛrɛ fɛ dɔrɔn bon i kɛra politique mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ de kɛ fɔlɔ k'a jira k'a fɔ nin ŋaniya ɲuman bɛ n kɔnɔ ka se aw ma yanni n na don cɛ fanga la a kun bɛ y'o de a dɔw yɛrɛ la an b'a fɔ u yɛrɛ bɛ wari bɔ dɔw yɛrɛ b'a bɔ parce que ni muso groupe sera mɔgɔ 40 ma an b'a fɔ ni jamana taara k'a di Seydou yɛrɛ ma bi hakilina jumɛn b'u bolo pour que ka se ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔna na fɛn min bɛ yen ni malidenw bɛ se k'a kɛ ni Mali bɛ k'a yɛrɛ ye ni jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ye n'an tɛ ɲɛbɔ maa wɛrɛ fɛ bon o kɔni n'i ko ten o kuma ka nɔgɔ parce que déjà an ye baara k'o kan ka ban parce que n'i kɔni ye parti créer fɛn dɔ kan ka k'i bolo hakilina dɔ kan ka k'i la hakilina min b'i ka faso jɔ mais n'an ka o hakilina na an ko bon ni an ka région an bɛ baara kɛ ni région de ni an ka région ta k'a lajɛ n'i ye Sikaso mara ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi mangoro bɛ yen lemuruba bɛ yen olu jiw bɛ se ka usine bɛ se ka jɔ yen mangoro ji kama usine bɛ se ka jɔ lemuruba ji kama usine bɛ se ka jɔ pomme de terre ninnu emballage kama parce que pomme de terre bɛ ɲɛ Sikaso dugukolo kan kosɛbɛ ani ku hali logo expérimentation loloni ninnu na a bɛ ɲɛ yen dugu dɔ fana bɛ yen nɔ ko Subakasoni o fana bɛ Dandɛriso fanfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na yen dugukolo bɛɛ bɛ sɔn nin fɛn ninnu na fɛn bɛ ɲɛ Côte d'Ivoire a tilankɛ bɛ ɲɛ an ka dugukolo kan parce que ne yɛlɛla yɔrɔ ninnu caman kɔnɔ n y'a yɔrɔ faamu. mais san min bɛ na Côte d'Ivoire o tɛ n'an fɛ yan. sanko dɔrɔn tɛ waati min na san bɛ ka na bi. n k'i ma adamaden i bɛ analyse de ka réflexion kɛ ka ko dilan ko min bɛ basigi kɛ Sikaso mara ye jamana min ni Mali yɛrɛ région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Sikaso de pour dugukolo bɛ sɔn fɛn caman na ka tɛmɛ Mali région caman ta kan c'est pourquoi an ko bon an bɛ olu usine ninnu installation kɛ yen nɔ maintenant n'i nana Kulukoro mara kɔnɔ sisan safinɛ en allemand bétail olu usine bɛ se ka jɔ yen nɔ Mopti o bɛ kɛ Kulukoro de maintenant n'i nana Segu o bɛ kɛ première zone militaire état-major de l'armée min bɛ Bamakɔ yan sisan a bɛ yɛlɛma Segu de an ka stratégie la parce que ani office kɔnɔna kumababa in an bɛna école agricole de jɔ minnu bɛ se ka o secteur développer au niveau de l'office du Niger ka office renforcer ka valoriser ka Marakala barrage ka renforcer a bɛ temps kolon kɔnɔ cogo min na k'a bɔ kɔnɔ ka na n'a ye système wɛrɛw kɔnɔ système min bɛ baara kɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan maintenant Kucala sisan o de bɛ kɛ tisi ani bazin ninnu ani t-shirt fɛn min ye textile ye parce que coton de bɛ Kucala mara kɔnɔ maintenant fɛn min ye Mopti mara ye pêche ni élevage ani tourisme n'o ye jɛgɛ mara bagan mara ani tourisme yan fan ninnu k'olu kɛ Mopti mara kɔnɔna la olu de y'an ka idée ye maintenant ni nana Gawo an ko k'o kɛ deuxième capitale ye Gawo de bɛ kɛ capitale filanan ye parce que Gawo ni Bamakɔ ye kilo 1000 ni kɔ de maintenant ni Gawo kɛ capitale filanan a bɛ kɛ sababu ye ani Niger bɛ surunya ani Tchad bɛ surunya ani dugu caman bɛ surunya da bɛ yɛlɛ maintenant Tombouctou sisan alikama de bɛ yen nɔ maintenant an b'o de développer ka farani mugu usine 3 jɔ Tombouctou mara kɔnɔ maintenant n'o jɔra Tombouctou mara kɔnɔ aw ka sɛgɛsɛgɛliw de nana nin bɛɛ jira la awɔ maintenant sisan Kidal sisan fɛn bɛ pétrole ko ani sanu ko ani gaz ko o direction ba de bɛ sigi Kidal ni mago bɛ recherche la nin fɛn 3 kan i bɛ taa Kidal de maintenant sisan ni nana Menaka ani Tawudini sisan Menaka sisan o de bɛ kɛ zone agroalimentaire ye maintenant bagan ninnu b'o la bon fɛn fɛn ye sɛnɛfɛn ninnu ye i y'o la yen yɔrɔ ninnu pomme de terre gundam ninnu i b'a dɔn k'olu pomme de terre olu betteraves ni pomme de terre bɛɛ bɛ kɛ kumabaw de ye parce que cɛncɛnma yɔrɔ don maintenant ni Kayi de bɛ kɛ nɛgɛ siman ani karo olu usine de bɛ sigi Kayi parce que Kayi mara bɛ sɔn o fana na kosɛbɛ maintenant sisan fɛn min ye Nioro du Sahel ye an bɛ allemand bétail usine de jɔ yen fana allemand bétail parce que bagan caman bɛ Nioro mara fana kɔnɔ
maintenant olu de bɛ ta san région bɛɛ n'a ka potentialité maintenant Mopti ta kun ye pêche ni élevage ni tourisme ye n da ser'o ma maintenant fɛn min ye Mali 703 communes les 703 communes du Mali san dɔ bɛna fara kan mais malgré tout les 703 communes an k'o bɔ 50 policiers 50 gendarmes k'o bila nin commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maintenant fɛn min ye Mali région ye san an ye région 10 de ta ka baara kɛ n'o ye o région 10 kɔnɔna la an y'a yira k'a fɔ o région 10 kɔnɔ fo ka école agricole de créer maintenant n'o kɛra sa village agricole bɛ créer k'u financer pour un début à raison de 20 milliards par région maintenant au village agricole ninnu kɔnɔna la ça fait 200 milliards 20 milliards par 10 ça fait près 200 milliards maintenant o 200 milliards de bɛ injecté pour que se ka village agricole ninnu créer maintenant o village agricole mana créer sisan o de bɛ kɛ sababu ye ka région ka balo kilancɛ ta 20 milliards a bɛ komi état bɛ na production min kɛ a bɛ dɔ bɔ balo la diyagoya maintenant o bɛ kɛ région bɛɛ la a bɛ komi état y'o kɛ komi jagokun de maintenant les jeunes qui vont aller travailler dans ces champs là ani minnu b'a emballage kɛ ani minnu b'a ta usine kɔnɔ ka bɔ n'a ye parce que n'i ye pomme de terre sɛnɛ sisan village agricole la minnu b'a tigɛ minnu b'a ko minnu b'a emballage créer i b'a sɔrɔ Sikaso région pomme de terre bɔtɔ o b'a sɔrɔ Kayikaw bɛ k'u ta bɔ fɛnɛ dɔw bintɔ o b'a sɔrɔ dɔw yɛlɛtɔ don diyagoya Mali baloko bɛ stabiliser o de ye parti numéro ka programme de société. o de y'aw ka programme de société aw ka laɲini kun y'o de ye aw bolo fana u bɛ jamana bɔ nɔgɔ la u bɛ jamana bɔ an ka degun kɔnɔna na. parce que ni wari tɛ yen jamana tɛ yen o fo économie de ka tourner fo région de ka tourner fo wari ka tourner parce que mɔgɔ yɛrɛ sigilen don wari de kan. Batili. Naamu. Wili da kan jumɛn bɛ e fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma denmisɛn ani maakɔrɔba tegedi ɲɔgɔnma in kɔfɛ an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka d'a kan bamananw ko ten ko sigi ka fɔ ye damu ye wa tegedi ɲɔgɔnma n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka to ka bɔ ɲɔgɔn ye lala ka ca ala fɛ rankin caman bɛ yen an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɔ yen wili da kan jumɛn bɛ e fɛ sisan ka ɲɛsin jamanadenw ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma cogo min an bɛ nin waati min kɔnɔna na an ka se ka mun fo an ka bɔ nin kɔnɔ ala k'an sago d'an ma. Amina rabi weleweleda min bɛ ne fɛ nin waati in na ka se jamanadenw ma fɔlɔ o de ye halisa an ka dan ka transition na an k'an patienter ni ala sɔnna a ma an bɛ mun kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ ka mun fɔ transition mɔgɔw fana ye vraiment u ka u kɔfilɛ jamanadenw fana ka laɲini na k'a fɔ tɔɔrɔ dɔɔni bɛ yen vraiment u ka essayer ka tɔɔrɔ nin bɛ se ka wuli cogo min na u ka solution ɲini o la maintenant k'a ɲini jamanadenw fɛ tuguni an ka système kɔrɔlen minnu tun b'an bolo n'o tun y'an ka vote kɛcogo ye vraiment il est temps an k'a yɛlɛma système kɔrɔlen bɛɛ b'a dɔn n bɛ taa 100 di e ma ka 200 di e ma an y'a caman kɛ a ye mun ɲɛ foyi donc u ka. mais o ye o 100 n'o 200 o ye jɔn dɔ ye. Politiciens de wa o fila bɛ dɔn don jamanadenw sen b'a la politiciens sen b'a la parce que a bɛ politiciens kɔnɔ n'i ma taa mɔgɔ san mɔgɔ tɛ voter voilà n'i ma taa olu de tɛ élection kɛ olu de b'a jira voilà nafolo b'an bolo an nana an bɛ fɛ ka fanga ɲini u b'o ka wari bɔ u b'a di association mɔgɔw ma u b'a di jeunes ma u b'a di musojɛkulu tɔn minnu bɛ yen u b'a di olu ma k'a fɔ an bɛ fɛ aw k'an dɛmɛ aw ka jamana bɔ an ye donc ni aw ye wari yira maaw la an ka makɔrɔw kuma de ko fɛn bɛɛ sɛbɛnnen bɛ wari ka fɔ ni jawara nana sa ka wari di ne ma ko n k'a dɛmɛ n bɛ ba wari in na. voilà o de hukumu kɔnɔna na sisan an ka parti i m'an ka parti tɔgɔ mɛn yan parti lumière pour l'Afrique changement yɛrɛ de bɛ yen an kɔni ka parti kɔnɔ a ka d'anw ye n b'a ɲini jamanadenw fɛ mɔgɔ bɛɛ n'i ka kuntilenna mɔgɔ de don n'i bɛ voter mɔgɔ ye a tigi ka programme ɲini k'a dɔn programme nin ɲini k'a dɔn yan'an ka taa wari minɛ parce que wari bɛ ban. On te donne 1 million, ni 2 millions de dépenses bila sini, war yɛrɛ b'a fɔ a tɔ bɛ to. Donc an k'an ka président ka programme lajɛ k'a lajɛ ni président ko k'a bɛna kɛ anw de kunna Mali président ye programme mun b'a bolo nafa b'a la ou bien nafa t'a la. Ni an taara n'o système ye wari ka di ko ka wari bila taalen ɲɛfɛ ni baaraw dira an tɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ ka 200 fɛ. Président mana ni an ka mate président mana sigi sisan ale mana ni a ye fɛn fɛn fɔ a ka programme kɔrɔ. Ni ala y'a nɔgɔya ye k'a sigira fanga kunna k'a ye nin kɛwale in bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan je pense que caman bɔ chômage la musow bɛ lafiya denmisɛnninw bɛ lafiya a ka programme ka étudier k'a dɔn k'a lajɛ a bɛ ka mun fɔ a tɛ k'a fɔ a kunfɛ voilà donc vraiment an ka système kɔrɔlen bila an ka na système kɔrɔ la n'i ko Mali kura o kɔrɔ wari minɛ tɛ yen sanu minɛ tɛ yen fini minɛ tɛ yen donc baara de don o de kɔni tun bɛ ne bolo et puis bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Kɛlɛfu ninnu an k'o dabila an k'an ka autorité lajɛ ni ala ni kira sɔnna a ma embargo ye dɛmɛ
bɛɛ bɛna lafiya. Batili, oui. I bɔra ka yɔrɔ min fɔ sisan k'a fɔ ko maaw ko patienter toujours ka kumakanw bɛɛ kɔnɔna na i kɛlen bɛ ka yira k'a fɔ maaw ko patienter a bɛna ɲɛ dɔw yɛrɛ ne kuma ko ça va i b'a yira bon dépend fitinin a bɛ ka fɔ a ye dépend an sifin a bɛ ka fɔ a ye ko ça va yɛrɛ fo ka na o si jɛ ça va aller bon e ka kumakan kɔnɔna na k'a fɔ bon an ka embargo in a bɛna wuli a tɛmɛ waati jan tɛ mun b'o jira e la sisan. Mun b'a yira n na parce que n b'a dɔn an ka autorités bɛ tiɲɛ kan. Mais dɔw yɛrɛ fana ka laɲini yɛrɛ tɛ embargo in ka wuli o olu kɛlen b'a ɲini yɛrɛ de an ka tigɛ ka bɔ si dɔw yɛrɛ la siɲɛ kelen an ka kan yɛrɛ ye. Bon, a bɛɛ ye kelen moi je pense que bɛɛ n'i ka ko k'i ye cogo min. Jawara o ye fana ka laɲini. Bon CEDEAO kɔni n'u tɛ tiɲɛ kan an bɛ bɔ a la dɛ parce que a fɔra de ko CEDEAO k'i tilen. Parce que n'i y'a ta 100 b'a la kan ka bɔ a la an k'an ka monnaie créer an yɛrɛ ye. Parce que CEDEAO manipulelen de don n'i manipulelen don mɔgɔw b'a k'u bɛ bɔ i la i t'i lamɛn yɛrɛ Macron de mana min fɔ CEDEAO na CEDEAO k'o kɛ. Parce que hali kɔsa in na a ko ko bon ko a bɛna CEDEAO wuli u ka ko dɔ kɛ Mali la ale de ye fɔlɔ kɛ bon filanan in fana tuguni k'a b'u wele tuguni bon anw don kun t'o ye an donna an ye kelen an ye farafin kelen ye ninnu ye continent wɛrɛ anw fana ye continent wɛrɛ ye bon an tila kɛ u y'an coloniser mais u ko u y'an bila ko colonisation banna mais olu ka pression nous on doit plus écouter ça ni cɛkɔrɔba ninnu bɛ siran denmisɛnnin kura minnu bɛ ka na tubabu k'a bila u kunna k'a fɔ tôt ou tard jeunes tɛna sɔn parce que i y'an mɔkɛ bagabaga k'an faw bagabaga k'i b'anw bagabaga o kumana mun don ça veut dire les choses vont changer dans l'avenir. Mais bɛɛ faw avant les Jawara. Non an kɔni tɛ bagabaga n'ala ka fanga bin libéré bolo dɔrɔn a bɛna dɔn an bɛna min kɛ. An bɛ akɔrɔ sirili kan t'a la dɛ. Non sirili t'a la kɛlɛ ti kɛ. D'accord hali an bɛ segin ka na Jawara ma. Jawara i ka kumakanw fɛsɛfɛsɛlen don kosɛbɛ wa faamuyali b'a kɔnɔ mais hali bi an mago bɛ yɔrɔ dɔ la Jawara weleweledakan min bɛ e fɛ n'o ye national ani international cogo min na an ka jamana in an bɛ se ka bɔ crise in kɔnɔ teliya la joona an kan ka tigɛli ɲuman jumɛn kɛ walima an kan ka weleweledakan jumɛn kɛ cogo min an bɛ se ka bɔ nin crise in kɔnɔna na. Bon pour an ka bɔ crise in kɔnɔ sisan gouvernement u k'a lajɛ société civile an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw parti politique mɔgɔ damadɔ u ka délégation dɔ former rapidement u ka taa Ghana président voir k'a ɲɛfɔ an ɲɛna bon vraiment 2 ans min gouvernement de transition y'a demandé u k'a to la Mali bɛ crise de kɔnɔ Mali bɛ gɛlɛya de kɔnɔ. Donc an ka maaw de kan ka wuli ka taa fɔ Ghana président ɲɛna an tɛ bɔ Ghana an tɛ bɔ CEDEAO la mais an b'a ɲini aw fɛ aw fana k'an ka aspiration ta a ka jamanadenw ka degun ta a ka dɔn k'a fɔ fɛn b'an kan nin wagati in kɔnɔ o ka kɛ o délégation ka former o ka bɔ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ. Olu t'o dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Ayi u t'a dɔn n'u manipulelen don u tɛ tiɲɛ fɔ o maintenant n'an ka cɛkɔrɔbaw sigilen mais tant que olu manipulelen don hali n'an taara ka taa an ka o laɲini jira u la k'a fɔ nin degun man kan est ce que olu bɛna se k'o degun wuli k'a bɔ an kan ka sɔrɔ maa min bɛ k'olu manipuler ni olu ka yamaruya tɛ. Bon mɔgɔ t'i welebaga nɛnifini segintɔ don. Ko segintɔ. Toujours Mali y'a seko kɛ sisan yɔrɔ ni an wulila ka taa ka t'o jira an ka faiblesse. Yɔrɔ déjà gouvernement y'a ka baara kɛ ka ban sira tɛ yen job ma boli min kɛ sira tɛ yen premier ministre ma min kɛ président ma min kɛ foyi tɛ yen o ma min kɛ bonya la maintenant ça laban ye min ye société civile diinɛ mɔgɔw parti politique mɔgɔ damadɔ olu de bɛ bila ka taa délégation laban o de dira négociation n'u ma sɔn dɔrɔn olu bɛna dɔrɔn o tugu ya se ye an bɛ ɲɔgɔn wele ka fɔ ko nin ko banna an t'a la tuguni hali n'u nana ni jama ye an tɛ don a la maintenant sisan non ne ta y'o de ye o parce que ne b'i n deli. A yɛrɛ la k'a fɔ fana n'i bɛ bɔ tɔn in na san 1 walima san 1 ni kɔ walima san 2 ɲɔgɔnna u bɛ d'i ma donc ka yira k'a fɔ i bɛna bɔ tɔn na mais i tɛ se ka wuli dɔrɔn yɔrɔnin kelen k'a fɔ. Bon ne bɛ ɲininka o b'a la n bɔra. kana taa yɔrɔ jan ne bɛ ɲininka o jɔlɔkɔ de b'i sen na. Jɔlɔkɔ t'i sen na. I da waga n ka foronto k'i da kɔnɔ i da waga n ka sukaro k'i da kɔnɔ i b'i da waga jumɛn na. Sukaro. N'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ ka ɲiw bɔ ɲɔgɔn kan fɛn man di ye k'i b'a bila a kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ ça veut dire que n'an ko an t'a la an t'a la i m'a fɔ ma n t'a la ye kelen de ye o an y'i bonya i m'an bonya wa o cɛ tɛ yen min bɛ se ka jigin yan tuguni k'a fɔ k'i bɛ n'anw nɔfɛ ko négociation n'anw miiri so i tɛ na o i ka avion yɛrɛ tɛ sira ye c'est pour vous dire que Mali ye malidenw ta de bonya de kosɔn an bɛ fara ɲɔgɔn kan mais toujours on doit continuer avec le même respect n'an sera niveau dɔ la an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye c'est pourquoi ni mɔgɔkɔrɔba ninnu nana n'u ma kan jɔlen m'u da dɔrɔn u bɛna dɔrɔn o peuple labɔ an b'a fɔ an bɔra la parce que a tɛna ɲɛnabɔ tuguni ne fɛ o de ye solution laban ye o ye an ka proposition concrète ye au niveau de l'embargo maintenant fɛn min ye sous région ye n'o ye dugu ye Sénégal ani Côte d'Ivoire ye olu kɛlen ka frontière min datugu an bɛɛ de degunnen don n t'a dɔn ni bɛ k'a faamu. mais dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ ko Sénégal y'a ka frontière dayɛlɛ o. voilà maintenant an fila bɛɛ de degunnen don an ka continuer o fɛ malidenw tɛ sa koyi coronavirus kun kan ka minnu ta a y'olu ta n m'a dɔn n y'a faamu
bana caman nana ka tɛmɛ a kan ka minnu ta a y'olu ta an b'a ko dugu fɔlɔ tɛ Mali ye a dugu filanan tɛ Mali ye ça veut dire que n'an bɔra nin kɔnɔ an bɛ siraw de bɔ surtout an bɛ k'an yɛrɛ dilan cogo min na militairement Mali tun bɛ cogo min na lawale la Mali bɛ k'a yɛrɛ bila o position kelen de kɔnɔ parce que il faut voir en 70 déjà Mali taara Laginɛ bɔ bolo la en 70 2 ans après la chute de Modibo Mali taara ka taa Guinée ka Portugais gɛn ka bɔ Guinée avec des MiG-21 du Mali o kɛra yan Mali indépendant déjà Mali kun équipé le don parce que Mali ye jamana min sɔrɔ jamana de don nafolo de b'an ka jamana kɔnɔ fo mɛri mais ne de tɛ fɛ k'anw mɔdenw k'u dun k'anw to yen anw de kan ka dunni daminɛ denmisɛnninw bɛna sɔrɔ anw yɛrɛ tulo la fɔlɔ na denmisɛnninw bɛna san denmisɛnninw nana o cɛ k'an ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ dɔ dun voilà bon maintenant ne fɛ an kan ka baara k'o de kan voilà Alima Jawara i ka Alima Bacili i ka dakuru yɛlɛma a kɛra Makɔrɔ Goyita yɛrɛ ala dakuru laban min bɛ ne bolo an b'aw yɛrɛ fo an b'aw fo n'aw ka aw dara k'an wele ka n'aw ka plateau kan foli belebelebaw tɛ ka maliden jɛna muso bɛɛ lajɛlen fo k'an ka parti fo k'an ka parti musobaw fo président tɔgɔ la a ye foli belebeleba don ne b'ale de ne b'ale représenté bi ka kuma donc a ɲini maliyɛn bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma muso k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i y'a mɛn muso i ko jamana ni muso bɛ ko la o ye ko ye dɛ ni muso tɛ ko min na o tɛ ko ye k'an kana sigi k'an bolo fila da an tɛgɛ cɛ ka na n'a ye an ka dɔ kɛ baara suguyaw ka ca sɛnɛ bɛ yen commerce bɛ yen baara caman bɛ yen muso bɛ se ka mun kɛ cɛ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ muso bɛ se ka kɛ maçonneya tɛ polisiya tɛ gendarmeya tɛ sɔrɔsiya tɛ an ka dɔ kɛ dɔrɔn hali k'an sigi da la ka feere kɛ alhamdulilayi bi Mali muso bɛ dɔ la dɛ bɛɛ bɛ boliboli la donc olu de kɛlen don ka du 90% du dépenser a bɛ maliyɛn muso bolo dɛ de la maliyɛn muso aw foli bɛ yan nɔ an ka courage ta parti muso halisa ayiwa ko filɛ dɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka président na yɛlɛ ni tiɲɛ ye n'a programme sanuma ye ni Ala sɔnna a ma mouvement a bɛ taa ɲɛ vivre le mouvement jusqu'à Kuluba ayi aw bɛɛ lajɛlen fo Pinal TV Jabarani ka an y'o de fɔ baara ka kɛ tilennenya ani jɛlenya ka jamana ale ka jɔ Seydou Jawara ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Martin Jawara Diko i fana i ka dakuru ɲɛ laban bon dakuru laban ye min ye k'aw fo halisa Ala ka barika don téléso in na ami an bɛ ka Mali min ɲini Ala ka hakilina ɲuman di minnu bɛ ka fanga ɲini ŋaniya ɲuman ka k'u la u ka faso bɔ gɛlɛya kɔnɔ u kana siya bɔ siya la u kana mɔgɔ fisaya ni mɔgɔ ye maliyɛn bɛɛ ka kɛ kelen an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka jɛmukan sanuma in sanfɛ ni o ye fasojɔ kɛnɛ ye numan fan fɛ maa min tun bɛ o ye Seydou Jawara ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Martin n'o ye parti lumière ɲɛmaa ye n kinibolo fan fɛ o ye fɛn min Alima Bacili ni ale ye secrétaire ye parti kɔnɔna na badabada foli an b'a ta k'a d'a ma wele da kankɛru u nana ka na u hakilinata fɔ jamana ko la ka da la k'a fɔ n'i y'a mɛn jamanadenw ko don wa fanga tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw ani tafɛnw ni kungilanw ka olu kɛ kelen cogo min na jamana bɛ degun min kɔnɔ a ka bɔ kɔnɔ an y'o de fɔ baara ka kɛ tilennenya ani jɛlenya kan jamana ale ka jɔ olu fana ka laɲini tɛ foyi ye jamana ka se ka bɔ kɔnɔ jamana ka k'a yɛrɛ ye ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen ni olu kɛ nin sigilen don k'u sen da ɲɔgɔn kan i n'a fɔ jeunes diplômés sans emploi i n'a fɔ an ka togodaw kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni olu ka baara ye sɛnɛ ni fɛnw n'u bɛ balo o de la minnu fana ka baara ye dɔwɛrɛ ye min tɛ nin si ye cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen bɛɛ ka se ka k'i yɛrɛ ye maa kana siri maa la olu ka wuli ka jɔ kun tɛ foyi ye ni o de tɛ o kumana an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala in fɛ Ala k'a ɲɛ ka di an ni olu bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu aw kan bɛn waati wɛrɛ